لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma ubi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe auka hiji ni auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufle ni hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke tugo nyuma ana musaka u alaka no ya silame bela jeleyi innal hamda. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilia uka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia Magen samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia Magen Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bi fɛ ka na Mopti ki kamana ganendo ko kurantiga de Mopti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantiga kwani hukuma bana ki bi fe kana Mopti ki ka jama de kacha akadi o be ka soro ɲɔgɔn kan yɔrɔ tiɲɛ kɔnɔ o bi da ɲɔgɔn fɛ ka wili ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'o senfa joona aw ka 11 76 01 دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na angana nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyingono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan
naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت مني ما ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana kononike tu no bi fe ka usendo angani jeina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogomani o e sifa wari wa mugandi e madon ukadi aw kana kononike wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra kare ye dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Et mon eh bien, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais je sais que ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Tinga. Aye deme chamanke. Nga ama profiter ya. Ka fo e Kassim yɛrɛ ɲɛna. Ka fo baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye. An ka dayɛlɛlen don. Hali bi an ma ambulance sɔngɔ, an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan. Ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ. Numéro bɛ ni i bɛ se ka an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kassim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan. Ala sɔnna. Numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kassim. N'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ. N'Ala sɔnna ma. O bɛ diya an ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An filɛbaw ani an lamɛnbaw cɛw ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ maliyɛn ale ni dugulenw k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye décembre kalo tile 26 san 2024 an ka kumaw la kumabaw ye mun ye AES ale kan ka se ka fɛnba jumɛnw jaabi yani ani CEDEAO u ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye maître Cheikh Oumar Konare ale y'a ka hakilinaw ci an ma. Noël seli ɲinanta jara fo ka taa ja ka tɛmɛ jali dan kan an bɛ dugawu kɛ sa kerecɛnnakaw u ye bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana ye seli minnu kɛra dugawudon minnu kɛra donbolo minnu kɛra min ye dumuni minnu dira o b'a la o ala k'a bɛɛ minɛ amara Segu ye laada tile Noël ko la koyi Segu au conseil islamique ɲɛma n'o ye Ahmed Sada Touré ye a y'a ka ciden bila ka taa Segu cathédrale la k'a ka taa ale tɔgɔ la ka t'i sigi silamɛ diinɛ maaw nana ka na Segu cathédrale kɔnɔna na an b'u fo jamana ɲɛmaaw u ko k'u bɛ Kayi sira dilan Kayi sira ko bɛ cogo di bi o jaabi min ye Bagayogo ye ale bɛ Kayi a ye ja dɔ ta k'o ci an ma baara min bɛ sen na an na o yira Bamakɔ kɔnɔna yan bɔlɔnba minnu kan ka dilan fana o baaraw daminɛna viadigi an na taa ale ka sɔgɔmada in na an ka laada la komi an bɛ kuma di maaw ma
alamisa o alamisa ayiwa ko dugutigiw kafotigiw kintigiw musokuntigiw denmisɛnw Bamako kɔnɔ ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na gouverneur préfet sous-préfet k'u ka maaw wele AES bɔra ka bataki laban min da ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan dɛ dugudenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye k'u k'o fɔ ministre de l'administration territoriale ale ye bataki ci bataki in kɔnɔ kuma an na tila ka an da don o la k'o fɔ maaw ɲɛna Amara an y'a fɔ n ko min ye an ka a tɔgɔ ye di an ka chrétiennakaw an bɔra sisan k'a fɔ n ko u b'u ka sanyɛlɛma n'u ka Noël fête la Amara an bɛ mɔntɔgɔla di an ye mun lakɔlɔsi wajulikɛla kuraw diinɛ faamuyacogo kura mɔgɔ dɔw maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ ko anw ye maliyɛnw ye yan'anw ka kɛ silamɛ ye an ye maliyɛn yan'an ka kɛ chrétien ye an ye maliyɛn yan'an ka taa taabolo wɛrɛ la olu bɛ ka fɛn dɔw fɔ bi an b'a f'u ye u ka sabali Amara maa ti maa kiri diɲɛ na koyi e ta ka ɲi ne ta man ɲi o to Ala ma ale min y'an da a man kiri k'an to diɲɛ kɔnɔ yan koyi i ka taabolo ka ɲi i ka diinɛ ka ɲi i ka faamuyacogo ka ɲi i bɛ laadala ko min kan o ka ɲi i sinsin a kan i ka tɔw ta to yen Amara anw ye sewukaw ye anw ye maliyɛnw ye anw bɛ duguw sigiw kɔnɔna na anw ye min ye o ye k'a fɔ depuis diɲɛ bisimilayi église bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na Segu misiri bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na Segu wa u bɛɛ bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na Mali kɔnɔ nka u nana sɔrɔ mun bɛ yen anw ka maaw sigilen don u tɛ se ɲɔgɔn ma u bɛ ɲɔgɔn gasi sigi n'u ye min fɔ u da la Amara taa a bɛ kɛ bi an kana an ta diinɛ futinɛ fɛ ka bala wuli an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka jɔ bɛn ni fitinin min na an ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ k'an ka sigi diya an k'o sinsin Amara hali sini ni chrétienw ye ne wele ne bɛ taa wali n'u min wele n bɛ taa parce que an bɛ sigi la an bɛ furu kɛ an bɛ kanu kɛ an bɛ kalan kɛ an bɛ baara kɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo maaw kana futinɛ wuli fɛnw na futinɛ wuli yɔrɔ tɛ min ye maa maa i bɛ balawu wuli t'a danyɔrɔ dɔn aw ɲɛ bɛ bɛn min na tan an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ Usmani Sherif Madani Haidara n b'a fo yan a ko églisew Amara protestants ni catholiques san o san k'olu de bɛ lettre ci au conseil islamique la selintini fara seliba kan sunkalo kan ka dugawu don kɛ silamɛw ye ko ale nalen a ko k'u k'u jaabi Amara n ye Segu ta f'i ye sisan Sada Ture maa kɔni tɛna na madrasa ko fɔ ale ye ni mɔgɔw ye madrasa den ale ye madrasa fa de ye o denkɛ de bɛ bi au conseil islamique kunna Segu a y'a ka ciden bila ka taa cathédrale la mission na pɛrɛlakaw fɛ yen k'a ka taa diinɛ baara k'u fɛ a ka kɛ kɛnɛ kan silamɛw tɔgɔ la Segu silamɛw tɔgɔ la Amara a kɛkun ye mun ye aw ta ye tiɲɛ ye o tɛ o nkalon do o tɛ o aw bɛ taabolo min na o ma ye o tɛ o aw n'aw bɛ jɛ sigi min na Segu o ka diya de don ni maa min m'o faamu i b'a bɛɛ jɛ chrétienw bɛ taa an ka sudonyɔrɔ la u bɛ taa an ka denkundi kɛnɛ kan u bɛ na an ka kɔɲɔ kɛnɛ kan an yɛrɛ bɛ t'u taw la an bɛ ho diya ɲɔgɔn bolo n'an ɲinɛn'o kɔ Amara olu bɛ ni mankan ci min na silamɛ diinɛ yɛrɛ ye fɛn caman fɔ o matarafalen tɛ bi Bamako misiriw mikoro mankan ci ni kana caya ni disque jockeyw ka mankan ye fajiri da fɛ ni wele t'i yɛrɛ ɲininka aw ka kin kɔnɔna n'u tɛ congrès la misiri wele la u k'o lajɛ kɛ a ma fɔ ko silamɛ diinɛ na ko misiri mikoro kan ka to misiri kɔnɔna mɔgɔw de ye wa munna don o don fajiri da fɛ olu bɛ maa tɔw bali u ka sunɔgɔ u bɛ taa mikoro dagabanaw san munna ka na sigi u k'o jateminɛ maa ye gasi de ye o e bɛ ka t'i ka bato kɛ i bɛ ka t'i ka alabato la taa i da ma i ka t'i ka seli n'i ka bato n'i ka fɛn kɛ i ka segin misiri seli ɛri a bato kɛ waati bɛɛ b'a dɔn mikoro mun bɛ Bamako bi ni fajiri waati sera a bɛ k'i ɲɛna ko ayi aw y'o dilan fɔlɔ Usmani Sherif Madani Haidara ka misiri filɛ ne ba ŋɔni na maa si t'a wele k'a mɛn kɔnɔna n'i bɛ kɔnɔna na i b'a mɛn nka kɔ ka Tɔnbɔkutu misiri wele k'a i t'a mɛn f'i ka don misiri kɔnɔ jɛnɛbi ten aw kɛlen don ka concurrence ni fadenya ta ka kɛ ɲɔgɔn na yan misiri ko yɛrɛ dɔrɔn na ka mikoro sigi kun ni kun hali an ti ɲɔgɔn wele k'a mɛn an ma tul'o la
bɛnni min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ka jamana yɛrɛ sinsinnen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ k'an k'o fana bila dɔ ye ne wele ko ne k'a bɔ n ka page kan ko ne ko joyeux Noël n'i ta ye ne ka page ye na ne de ye ne ka page dayɛlɛ kunu n ye chrétien dileki yɛrɛ de don k'an sigi u ka fête fini yɛrɛ n y'o de kɛ ka émission kɛ kunu tile bɛɛ an mara an ka sabali an tɛ Ala ye an t'a kira ye wa an bɛ fɛn bi jɔlan fɛn min fitinin min na nin ye n'o bɛnni ma ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi la an kana n'a tiɲɛ maa si tɛ balawu dan dɔn i bolo se b'i ye bi ko dɔ bɛ se ka ku i la sabali nin ye mɔntɔgɔla ye yanni an ka don an ka walawalaliw la. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 60 meuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa ko dugubilakaw sa laada wuli ye an ko sɔgɔma o sɔgɔma alamisa an bɛ kuma di maaw ma amara bi an bɛ taa viadigi la viadigi ale ye sira min ye i b'a yɛrɛ b'a dɔn sa o min ye Mohamed Traoré ale ye min fɔ viadigi ko la an ka jɛ k'o lamɛn. Bien. Bamakɔ bɛ chantier la yɛrɛ de yɔrɔw bɛ ka dilan gidɔrɔnw bɛ ka da revêtements bɛ ka kɛ tout ça là ça donne vraiment un sentiment de fierté wallahi an bɛɛ content don an bɛɛ sewalen don parce que o de y'an ka laɲini ye Maliko la mais b'a la dɛ parce que e de y'an kulo n'an da ye moi ce que j'arrive pas à comprendre parce que ne bɛ journal suit mais RTI suit mais Sénégal suit mais sous-région journal caman suit a caman bɛ bɔ 20h kuma de mais i bɛ mun jateminɛ n voyagera fɛnɛ n ye fɛn caman ye mais mun jateminɛ ka caya c'est que Mali la an bɛ gidɔrɔn dilan ne ma se k'a faamu quoi gidɔrɔn bɛ kalo 2 kɛ yɔrɔ min na a ɲɛma bɛ nɔgɔ si de quoi hali tɛ terrain jɛman ninnu ye tuguni ne ma se k'o faamu ɲamana sira yɛrɛ la yen dɔrɔn o ye misaliya jɔnjɔn ye o ko la quoi a daminɛ na f'i bɛ content f'i bɛ bɔ ka yala yala a kan pour juste voir mais a mana kalo 2 sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a fɔ ko nin gidɔrɔn in dara a ka ca ni san 20 ye maintenant pourquoi an ka état mɔgɔw tɛ gidɔrɔn ɲɛnama n'an bɛ gidɔrɔn da an ka kɛ gidɔrɔn épaisseur ɲɛnama ye épaisseur ɲɛnama bɛ gidɔrɔn min na et puis ka système de drainage kɛ de sorte à ce que poussière yɛrɛ kana yɛlɛ gidɔrɔn sanfɛ ji yɛrɛ kana se ka yɛlɛ gidɔrɔn sanfɛ ka trottoirs dilan ka ɲɛ mɔgɔw kana trottoirs habiter yɛrɛ mɔgɔ si kana yɛlɛ trottoirs sanfɛ parce que mɔgɔw de bɛ gidɔrɔn nɔgɔ o parce que n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔ kasi mɔgɔw de bɛ gidɔrɔn nɔgɔ nɔgɔ in tɛ en fait ka gidɔrɔn ɲuman dilan c'est bien mais il faut mettre les choses en place pour que gidɔrɔn in ka se ka mɛn si la pour que gidɔrɔn in ka cɛ ɲa i n'a fɔ an b'a ye Sénégal ninnu na cogo min na an b'a ye Côte d'Ivoire ninnu cogo min na ça peut se faire au Mali c'est bel et bien possible pourquoi n'an bɛ fɛnw dilan an t'a kɛ fɛn ɲumanw ye
fɛn minnu cɛ ka ɲi an yɛrɛ bɛ se ka boli minnu kan an kɔntanni. Il faut voir tout simplement Guidron bɛ place de l'indépendance yɔrɔ la, monument de l'indépendance yɔrɔ la. O Guidron bɛɛ b'a dɔn a Guidron fɛrɛlen don ka tɛmɛ Mali Guidron bɛɛ kan, a Guidron cɛ ka ɲi ni Mali Guidron bɛɛ. Mais ne ma se k'a faamu quoi, c'est-à-dire a revêtement Sénégal ninnu Guidron finnen don yɛrɛ de, i b'a ye f'i bɛ content, c'est-à-dire passage piéton bɛ yen, fɛnw bɛ yen, tout est bien ordonné quoi. Je pense que an bɛ wagati mun na sisan, on doit activer cette phase-là, on doit être dans cette dynamique-là. Mali là, an bɛ e ka ɲamana ko yɛrɛ la u ye sugu da polisiw baden nana a ye caman bɔ a la, mɔgɔw tɛ sigi gidɔrɔnda la comme avant, mais il y a toujours certaines personnes minnu bɛ sigi gidɔrɔnda la toujours hein, kelen-kelenninw bɛ yen hali sisan nɔ olu bɛ yen nɔ. Ah, donc maintenant là, il faut aller vers la répression. An ka gidɔrɔnw ka segin a ma quoi, an ka état ka se ka baara ɲɛnama kɛ gidɔrɔnw kan, ka revêtement ɲɛnamaw kɛ, ka kɛ gidɔrɔn cɛ ɲuman ye. An bɛ minnu ye dugu tɔw la, c'est bien possible ici au Mali, mais musala ba in fanga b'o de kɔnɔ koyi, sɔrɔdasi fanga de don, mɔgɔw b'a fɛ o yɛrɛ de kama. Maliyɛn yɛrɛ de b'a fɔ gɛrɛn na ko Mali tɛ ka taa ɲɛ. Gɛrɛn na maliyɛnw yɛrɛ de b'a fɔ ko Mali tɛ ka taa ɲɛ ko parce que nin bɛ tan. C'est que maliyɛn yɛrɛ sɔnna a ka incivisme ma o, mais a ma mɔgɔ de sɔrɔ mun bɛ se k'a kɛlɛ n'a ye quoi. Il faut qu'on aille vers ça, que ça soit contraventionnel. Mɔgɔ minnu bɛ espace public ninnu occupé, n'u minɛna u ka taga u ka wari ba sara, amende ba sara, a bɛ dabila o. Il faut qu'on aille vers ça quoi. Sinon an ka jamana bɛ chantier la, a ka d'an ye dɛ kɔrɔ Kassim, a ka d'an ye fo ka fɔ a ka d'an ye, mais u ka sigi gidɔrɔn ninnu kan, u ka revêtement kɛ ka ɲɛ, u ka système k'a la de sorte à ce que kuma bɛɛ n'i wulila a bɛ k'i kɔnɔ ko kura de don. Ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛ i ka spécialiste dɔ de wele ka n'i ka plateau sanfɛ mun bɛ kuma nin kan quoi. A bɛ diya n ye dɛ parce que ne kɔni ka biri ne ka dɔgɔ, ne ma se ka faamuyali sɔrɔ nin ko la pour que an ka gidɔrɔn ninnu bɛ nɔgɔ. Kɔrɔ Kassim, maintenant même que je vais terminer par ces notes là, parce que wallahi Mali ka cɛ ɲa an ka rivaliser au même pied, au même titre que les autres, comme la Côte d'Ivoire et le Sénégal. Moi c'est mon souhait le plus absolu. N t'a dɔn n'a bɛ kɛ ne ɲɛna dɛ, mais n ka laɲini kɔni a ka kɛ ɲɛna n k'a ye quoi. Et franchement Mali il faut interpeller les autorités u ka gidɔrɔn ɲɛnamaw da, u ka sira ninnu fɛrɛ, u ka sira ninnu bonya, u ka système de drainage k'a la, de sorte à ce que poussière ninnu kana yɛlɛ sira sanfɛ, sira ninnu ka se ka fini yɛrɛ de, a ka kɛ gidɔrɔn cɛ ɲuman ye comme on le voit dans les autres pays. On peut bel et bien le faire ici au Mali. Le Malien a l'intelligence pour ça. Vraiment, o de y'an ka laɲini. Et puis Kɔrɔ Kassim, u ka brigade dɔ bila en place quoi. Wallahi brigade environnementale dɔ ou bien brigade territoriale dɔ minnu bɛ yala dɔrɔn dugu kɔnɔna na. Mairie tɛ dɛ, brigade armée jusqu'aux dents. Déjà caméraw bɛ yen, u bɛ ka caméraw installer, ça c'est bien. Mais brigade yɛrɛ quoi, minnu bɛ sillonner dans les coins et recoins de Bamako là, stationnement anarchique hein, et mɔgɔ minnu bɛ gidɔrɔn dilan n'importe, mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ occuper n'importe comment, ou ka taa vers la répression. Sans état d'âme, il faut qu'on aille vers ça. Mɔgɔ si tɛ wuli, wallahi maliyɛn b'a ka a da bɛɛ kɛ réseaux sociaux de sanfɛ kuma la, mais a man di jɔn de. Bi bi in na an bɛɛ ɲɛ bɛ incivisme na o, bɛɛ bɛ ka sigi a kan. Ko parce que ko nin tigi ye fantan ye, non a dayirimɛ de bɛ ɲini yan yɔrɔ la, des trucs comme ça, mais a bɛ mɔgɔ joli de tɔɲɔ? An bɛ jɔ ɲamana feu la, ɲamana sira la yan nɔ, an bɛɛ bɛ taa retard la baarakɛyɔrɔ la, et pourtant dɔw bɛ wuli kabini 7 heures kabini 6 heures, an bɛ taa jɔ ɲamana sira la ka ɲɔgɔn gungun ka taga baarakɛyɔrɔ la, u bɛ perte don mɔgɔ joli de kun? Mɔgɔ kelen dayirimɛ kama bɛɛ bɛ tɔɲɔ. Donc du coup o fɛn in kan ka dabila Mali la quoi. Ni kuma ninnu sɛgɛn bɛ an na dɛ, mais Sénégal ninnu sɛgɛn tɛ yan. Diɲɛ États-Unis, hali États-Unis ko sɛgɛn bɛ mɔgɔw la yen. Mais on ne peut jamais faire des omelettes sans casser les œufs, c'est pas possible. Allons-y vers la répression. Wallahi, allons-y vers la répression. U ka brigade dɔ bila en place mun bɛ patrouiller dɔrɔn pour voir les cas d'incivisme na u k'u minɛ u k'u bila wo kɔnɔ. An bɛɛ bɛ lafiya sisan. Et les réseaux sociaux madame Lania, Neni madame la réseau sans faire. C'est bel et bien possible. Il suffit juste d'avoir l'engagement politique et puis c'est tout, la volonté politique et puis à part.
vraiment i bɛ kuma i ka émission na kuma olu kan quoi vraiment o bɛ diya n ye kojugu kɔrɔ kasi merci. ayiwa Amara Bamako ani Mali kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ goudron dilan k'a di feerelikɛlaw ma k'u ka n'u sigi a kan de olu de ta don parce que olu bɛ ka dahirimɛ ɲini nka miliyari de bɛ don goudron na k'a di olu ma k'u k'u sigi a kan ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn nana Bamako kunna u ma se ka min ɲɛnabɔ Bamako ɲɛmɔgɔya la o ye o de ye ko dahirimɛ ɲininaw de don aw ko k'aw ka tila ka kɛ duguba ye duguba min cɛ ka ɲi min jɛlen min saniyalen aw bɛ tila tuguni ka miliyari don goudron na k'o bila mɔgɔw k'u sigi a kan a ye min fɔ n'i bɛ bɔ Segu ka na kuma la i tɛ min yɛrɛ kɛ Segu ni Bamakɔ cɛ i bɛn'o de kɛ Yirimajɔ ni Wara ka Sirafara ni ɲɔgɔn cɛ o ye kɔlɔkɔlɔya minnu sigilen don a kan o sigiyɔrɔ tɛ feerelikɛyɔrɔ tɛ maa si tɛ sɔrɔ min bɛ kuma u fɛ n'i ye maire min wele anw ka prérogative tɛ sisan u taara kogo jɔ Amara mɔgɔw y'u sigi kogo kɔfɛ i bɛ taa Voxuda la i bɛ bɛɛ ɲɛ bɛ u la u sigilen don sira kan Voxuda bɛɛ ɲɛ b'a la Woninda da ninnu yɛrɛ de ka d'u ye Daba Naani e ka butigi bɛ k'e bolo mɔgɔ si tɛ se e ma sugu kɔnɔ a bɛɛ fan bɛɛ minɛlen don n'i ko i bɛ ordre kɛ ko wa ko u bɛ k'u dahirimɛ ɲini mais a ye kɛnɛ ɲini ka d'u ma u ka t'u dahirimɛ ɲini ye minnu fana bɛ ka impôt ni taxe sɔrɔ olu ka butigiw ka ye dɔɔni Bamako marali cɛ bɔra ka min fɔ a mara a tɛ t'o kɔ dɛ ayi n'o tɛ a tɛ ɲɛnabɔ o parce que f'a ka yira taa artisanat kɛ bi assemblée yɛrɛ lajɛ assemblée munumunu i k'a lajɛ i ka taa arayida la i ta de bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na yɛrɛ bɛɛ tolen do ye ten siraba kan n'i yɛrɛ bɛ dɔ ko ne ma to ko an jogo ye k'an ka sisan denmisɛnninw jogo k'i bɛ taa siraba kan dɔrɔn k'i b'a ye fanɛni banɛni ka bolo fili ɲɔgɔn ma siraba kan polisiw ni fɛnw yɛrɛ dɛsɛra u la yɛrɛ donc sɔgɔmada in na an ye kuma di Tarawelekɛ ma ale bɛ sira in kan a bɛ sira in dɔn an yɛrɛ bɛ sira in kan nka Amara an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye Bamako marali tɛ taa ni musalahali ye dɛ ayi a tɛ taa n'o ye dɛ Bamako yɛrɛ tɛ jamana yɛrɛ jɔli yɛrɛ de tɛ taa ni musalaha ye n'a wulila ka taa wari don fɛnw na sirabaw bɛ ka dilan sisan fɛn caman bɛ ka sigi sen kan mais a y'a yira mɔgɔw la k'a fɔ n'a tiɲɛna i ni ɲangini ka kan kunna sini ko énergie ye layidu ta Amara k'a bɛ courant di bɛɛ ma dɔ taar'i fereke Moribabugukaw ka poto la k'o bɔ k'o bin olu ma se ka don mɔgɔ tɔw ka courant sɔrɔli la nka an yɛrɛ bɛ énergie mɔgɔw yɛrɛ ɲininka o Noël su u ye courant di dugu bɛ jɛ tuma min na an seginna an kɔ dɔɔni dɛ a ko bɛ cogo di o tuma courant fanga de dɛsɛra wa taji de banna wa mun de aw k'a ɲɛfɔ ye dɛ aw ko ko 80% anw ɲɛ bɛ min na est ce que nin ye 50% ye parce que kunu dugu jɛlen anw kun bɛ min sɔrɔ kɔrɔlen n'anw kun nana yan jani yɛrɛ la k'a daminɛ 6 heures ka taa se 17 heures ma nka kunu a nana 10 heures Amara ka tigɛ 14 heures fo sɔgɔmada in na de a nana donc an b'u ɲininka mun de bɛ yen aw ko ko aw bɛ taa 80% na an ɲɛ bɛ min na an yɛrɛ tun bɛ min sɔrɔ kɔrɔlen tile kɔnɔna na heure 8 o yɛrɛ dɔ bɔ o la i m'a ye o don n kɛ to ka kuma fɔ n ko n m'a fɔ maa ɲɛna ko courant tigɛ banna n'i y'i porokoto ka taa nin fɔ u b'i ka kuma ta ka taa bayɛlɛma courant tigɛ ma ban dɛ parce que hali énergie ye courant dili min kɛ bɛɛ ma o don ko i jɔ k'a fɔ fan caman parce que n ti bɛɛ ta kalama n b'an fanfɛ bolo kɔni kalama a tilara ka jigi ten Amara 2 heures du matin wagati fo sisan a ma n'o nɔkɔrɔ in na tuguni donc ni min don u k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna réunion caman kɛra premier ministre taara kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔ taara kɛnɛ kan layidu caman taara a fɔra k'aw bɛna 80% di mais bi Bamako kɔni kɔnɔ yan 80% y'a daminɛ 24 sufɛla la n'o ye tarata tɛmɛnen ye o sufɛ Amara ka na se 2 heures du matin ma a danu ma mun de bɛ yen problème jumɛn bɛ yen u k'a ɲɛfɔ an ye an k'a faamu parce que weekend in na n y'a ye a balila ka jigi ten donc u k'a lajɛ 80% ma bɔ wa ou bien bulon dɔ de karilen don ah parce que Amara ne ma foyi faamu mɔgɔw kun nisɔndiyara nka nisɔndiya kɛra kuntala surun ye a tɛ ka 80% sɔrɔ tuguni u k'a ɲɛfɔ an ye an k'a faamu n'u tile kɔnɔna na kɔni minnu wele tuguni k'u ɲininka mun de bɛ yen mun kɛra mun na y'an to n da in na ka sin ka jigin fo dugu ma an yɛrɛ an bɛ courant kɔrɔ sisan mais an t'a dɔn a bɛna tigɛ waati min parce que heure kɔrɔ in don wa heure 3 don wa heure 4 don wa mɔgɔ si t'a dɔn
donc n bɛ segin n ka kuma kan n b'a fɔ kurantigɛ banna dɛ u kun ye layidu de ta k'u bɛ taa 80% na nka tile fila in na 80% nana ɛri est ce que a bɛ ɛri 9 bɔ a t'o bɔ dɛ 80% ma se ɛri 9 ma yɔrɔ dɔ la dɔw yɛrɛ m'a sɔrɔ yɛrɛ fana yɛrɛ donc énergie mɔgɔw tilegan in an na tila ka aw kɔrɔ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ amara an bɛ segin gidɔrɔn ko la siraba min kan ka bɔ Kati ka bɔ Bamakɔ ka taa Kati ani siranin cinini min bɛ bɔ Point G sirafara la ka taa ka bɔ Point G ka na Kati sirafara la kilomètre 7 ni Samɛ Kati ko nin bɛɛ lajɛlen baara daminɛna baara ninnu u kan ka kɛ sabula a yira k'a fɔ ko yen sira kasara ka ca kojugu a bɛɛ de bɛna kɛ sira fila tagali sira fila segili o la kɔni an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni dɔ bɛ bɔ accident na Samɛkaw olu fana na lafiya ten sa sabula olu fana kun ye degun caman sɔrɔ nin ko in na o baaraw olu daminɛna min ye siraba dilanna baarakɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ a ka se ka kɛ Kulukoro fana sira in min bɛ bɔ Gabriel Ture la ka taa Kulukoro sira la o fana baara fana daminɛna directeur de route n'o ye Cheikh Umar Jalo ye a ko ko a ɲininen don entreprise in fɛ baara kana jɔ dɛ baara ka taa sabula sira in amara Mali ni Senegal sira donda belebelebaw de don wa sira minnu don u ko man ka sulu sala cogoya si la a kan ka teliya donc an bɛ dugawu kɛ o baara minnu bɛ sen na an bɛ taa Kayikaw fɛ yen M7 TV maaw olu bɛ yen Kayi kunbɛ hukumu kɔnɔna na u taara sira lajɛ sira min bɛ bɔ Kayi kana Bamakɔ amara a kuma cayara dɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɔra tile fila in na ko foyi tɛ Kayi ko kuran a tɔgɔ ye di u ka dugu kɔnɔna na ko sira tɛ yen ko min ye Kayi yɛrɛ ko sira tɛ yen ko mɔgɔw bɛ taga ka taa k'u bɛ taa festival k'olu fɛ yen ko k'a sɔrɔ ko degun b'olu kan u y'u ka fɛla fɔ dɛ nka min ye Bagayogo ye ale taara gitɔrɔn min bɛ yen n'a kuma ka ca tan a baara bɛ cogo di an k'ale ka jaw lajɛ. Lundi ye ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 23 san 2024 nin ye Kayi siraba sira min ni an k'a ma ko route nationale de Kayi ale baaraw bɛ sen na a bɛ waati kunkurunin bɔ entreprise ba min bɛ ka nin baara kɛ o ye Covec ye nka baara ninnu taabolo la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara in a ɲuman kama o de kama baara in a ka suma nka dɔɔni o tɛ tɔ to ko la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ siraba in ye couche fila de ye couche fɔlɔ o dara ni ka tila ka couche filanan yɛlɛ o kan kuma dɔ la n'i ma faamuyali kɛ i bɛ kɛ sababu ye ka kɛ ngɛrɛ k'i yɛrɛ furu fara ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na n'i ma taa a kɛyɔrɔw la i tɛna a bɛɛ lajɛlen dɔn n'i ye nin lahaw ta gitɔrɔn nin ye a épaisseur ye centimètre 14 ye u ka jateminɛ la Mali bɛɛ maa bɛ se k'a fɔ nin ye a fɔlɔ ye an ka siraba nationale kan k'a fɔ ko gitɔrɔn bɛ taa ni épaisseur hakɛ la ka da anw fɛ yan ka d'a kan Kayi siraba ye min ye mobilibaw tɛmɛsira ani kamiyɔnbaw tɛmɛsira o de kama gouvernement ye baara sugu bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa Kayi gitɔrɔn a kana kɛ i solila ye i ma taama ja minnu sɔrɔla aw ni ne an k'o lajɛ. Bonjour. Ça va, c'est comment? Ça va. Baarakɛla minnu bɛ terrain kan olu ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ale yɛrɛ ye laseli kɛ sabula a y'o de fɔ ko nin ye a san 30 ye ale bɛ nin baara in na wa entreprise in kɔnɔ a mɛnna a kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ an k'a lamɛn. Vraiment problème tɛ yen quoi ni ala sɔnna an tɛ jɔ n bɛ ka taa yɛrɛ yɛrɛ de an bɛ marina sirafara la mais nin ye finition de ye mais premier course kɔnɔ o tɛmɛna Sekala la quoi i y'a faamuya comme finition bon o ka teli ka tɛmɛ des premiers courses kan quoi parce que premier course o volume ka girin ka tɛmɛ dɔɔnin kan mais en tout ça fait a bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn 14 cm jatima quoi parce que ni min fana kelen filɛ nin ye bon Mali yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn sira ma deli ka kɛ yan fɔlɔ a ɲɔgɔn gutɔrɔn ma deli ka da yan Mali bɛɛ ne de y'a fɔ ɲɛna ne san awɔ épicerie parce que ne san 30 ni ko filɛ nin ye n bɛ baara la yan donc a ɲɔgɔn ma deli ka da yan mais entreprise nin fana kɔnɔ a mɛnna samiya fɛ kɔnɔ parce que sanji bonyana an tun bɛ yɔrɔ dɔ la parce que aw ka ko kɔnɔna ninnu ka ca déviation ka gɛlɛn dɔɔnin bon o temps kɔnɔna na jɔra dɔɔnin mais a bɛɛ ma jɔ yɛrɛ carrément quoi an ye dɔ bɔ mɔgɔw la quoi mais toujours an kɔni bɛ ka continuer ka taa quoi n'i b'a fɛ ka baara ɲuman kɛ f'a ka sumaya de mais n'an ye baara teliya ka se niveau dɔ fana la a tɛ k'i sago ye quoi an b'a gosi yan bon Sandare an bɛ yɔrɔ min na sisan pour le moment an bɛ dan Sandare fɔlɔ ni an tilala o la an bɛ segin ka taa Kayi dugu kɔnɔ dɔw bɛ yen n'o banna sisan a bɛ se ka kɛ État bɛ se ka to fɛngɛ an bɛ continuer an bɛ taa fɔ Bamakɔ. An b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ka foli di an bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana fo an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka président Assimi Goïta fo ka rendez-vous d'aw ma toujours festival Kayi kunbɛn fɛn min don nin y'a deuxième
ayiwa Amara nin ye Kayisira ye Kayisira baara min bɛ sen na a kuma cayalen don kosɛbɛ ayiwa an b'a fɔ sa u k'u teliya fɛ sabula samiya wɛrɛ k'a sɔrɔ kɔni u sera Kolokani walima u donna Bamakɔ yɛrɛ siɲɛ kelen ani sira dɔ in fana u kana ɲɔgɔn sɔrɔ baara min bɛ sen na ka se ka kɛ sabula bɛɛ lajɛlen kun ko sira in tɛ ka bɔ a nɔ na i hakili b'anw ka salongo taali la ye ni président taara sira in yɛrɛ fɛn fɔlɔ di fo sisan ko u sera Sandare Sandare dun anw bɛ bɔ yen tuma min na o y'a sɔrɔ u ka minɛnw tonnen n'o ye fana cɛ ko sa ko samiya jiko de y'a kɛ nka an bɛ min dɔn u k'u bolo ni kɔrɔta n'a ye dɔɔnin sabula sira in a kuma ka ca kosɛbɛ wa zen baara kana jɔ tuguni u ka continuer ni baara ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ Bataki kɔnɔna na labɛnsangakaw fɛ yen ko min ye zone dɔ ye n'ale bɛ maaw bolofɛnw feere bamanciwale kɛbaw ni jugawale kɛbaw ka misi feerela don tɛgɛ sera ka da ale ka labɛnsangakaw olu fɛ yen o hukumu kelen fana kɔnɔna na Jonjori ani Takuti Moti mara la Wolomasiri Tabaw ye boloda maa 4 fana kan minnu kun ye bagan ba 3 ɲɔgɔn na min ye misi ale ni bakɔrɔninw k'olu camanba de ta sa k'a bɛ t'u feere tɛgɛ sera ka da ale kan Kidal marabolo la armée ale gosili kɛ ka kɛ ni bamanciwale ni jugawale kɛbaw ka fɛn dɔw sigilen ye mun tun bɛna kɛ mugujugu kɛruna ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ko k'a b'a ka cɛdenw fo u ka wulikajɔ n'u ka timinadiya la maaw n'u bolominɛnw olu la kɔlɔsili la Amara Segu ni kɔnɔdimi ni cɛ kilomɛtiri 15 bamanciwale kɛbaa dɔw kɔni nana sa ka mugu ci sanfɛ a b'a fɔ ma nanzarakan na ko tir de sommation min ye dɔgɔjɔ sugu in ye kɔnɔdiminikaw fɛ yen k'a maa bɛɛ lajɛlen da disi kan k'u mɔmɔ u ni sefa wari $10,000,000 de taara u ye 5 don fiɲɛ na maa si ma se ka ninnu kunbɛn Amara a ko kɛra jigitigɛba ye feerelikɛla ninnu bolo min ye dugudenw dɔw kɔni ye bamanciwale minnu maa minnu ye nin kɛ n'u tun bɛ moto tan kan u kɔni u ye k'u kunda Sakoyiba kan u ma maa bɔn ani na nka u taara ni maaw kɔni ka nafolow bɛɛ lajɛlen ye minisiri min bɛ jamana mara kamabɔli ko kunna ale ka direction bɛ n'o ye direction de l'administration territoriale ye o ɲɛmaaba o ye Abdul Salam Jabtile ye k'u b'a ɲini gouverneur fɛ marabolotigiw u ka laadalatigiw diinɛtigiw kafotigiw maa minnu bɛ yen n'olu ye maa jɔyɔrɔbatigiw ye kafow kɔnɔna na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na k'u n'u ka ɲɔgɔn ye k'u ka kibaruya di fɛn fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na jamanakuntigiw ye laseli min kɛ n'o bɛ tali kɛ IS janfa min bɛ fɛ ka don ale ma k'u ka kuma o kan ko wa fana ko min ye lakanako ye u k'a ɲini dugudenw fɛ u k'u cɛsiri lakanako la IS jamanaw kɔnɔna na cogoya min na k'u yɛrɛ fana wele u k'u cɛsiri k'u jija min ye Bataki in kɔnɔna na Amara a ɲinilen don fana marabolotigiw fɛ n'o ye gouverneur ye u bɛna nin jɛrɛ fɛn fɛn sigi u ka marabolo kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw wele k'u sen don a baara la jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na sɛbɛn fa sirila kunu ko nka ko waleya ninnu k'a kɛli ka daminɛ bi Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na région ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka kafotigiw wele kabilatigiw diinɛtigiw laadalatigiw kunsokuntigiw denmisɛnninw min ye maakɔrɔw ye ka bɛɛ wele ka kibaruya da u tulo ka kɛ ni IS ale ka Bataki laban ye Bataki min bɛ tali kɛ sa k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn bɛ fɛ ka kɛ IS la dugudenw yɛrɛ k'u yɛrɛ ye u ka lakana hukumu kɔnɔna na u ka kunnafonidi fana kɛ a la sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Abdul Salam Jabtile ye ale ye directeur min bɛ administration territoriale o kunna Amara ka kɛ ni IS ka ko ye maître Cheikh Umar Konare ko a tun ye layidu ta maaw ye k'a yira sa k'a fɔ ko ale ka jate la min ye IS ye a kan ka ɲininkaliba jaba 4 n'o ye wulikajɔba 4 ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la joona o wulikajɔ fɔlɔ ye min ye ale bolo bi IS ɲɛmaw n'u ma ɲɛ k'u bɔra CEDEAO la jamana 3 ye Mali Burkina Niger u k'u jija u ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min b'a to u ka dugudenw u ka taa ni ka segin bɛ nɔgɔya CEDEAO dugu tɔ 12 kɔnɔna na cogo min na ko n'u m'o sɔrɔ u k'u jija sa u ka se ka fɛn sigi sen kan min b'a to olu yɛrɛ bɛ se ka bugunatigɛ sɛbɛn u ka dugudenw ma u ka baara kɛ n'o ye ko sabula bi maître Cheikh Umar Konare ka Bataki don ko n'u ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛ bɔ IS u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna pewu sɔrɔko ta nasira fɛ olu si tɛ jamana 3 in si kɔgɔji t'u bolo kɔgɔji jamanaw dun kɛlen don k'u lamini u n'olu bɛ baara kɛ wa u ka jamanadenw baden u bɛ baara kɛ o jamanaw kɔnɔna na wa u k'a bila u kunna fana ko min ye o jamanadenw ye
olu caman kelen ka taa wari musakaw caman o de kɔni don baaraw la CEDEAO jamanaw kɔnɔna na. Seku Umaru Konare ko ko u kan ka wulikajɔ filanan min kɛ o bɛ tali kɛ wari la ko AES jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen u y'u fosi ka bɔ AES la ko nka ko halisa k'u bɛ UEMOA la ko UEMOA dun de bɛ u yamaruya u ka se ka wariw juru ta ka baaraw kɛ ka fɛɛrɛbaw sigi u ka jamanaw kɔnɔna na ko hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na UEMOA yɛrɛ ale sɛbɛnnen don min na o ye Faransi ye. Faransi dun fana CEDEAO ale nunjuru bɛ o bolo sabula CEDEAO ka cakɛda o de ye UEMOA ye ko nin waati laban in na UEMOA ale yɛlɛmana ka sin ka kɛ CEDEAO kɔladen ye kɔladen min ni min ka di CEDEAO ye a b'a fɔ k'u ka o kɛ sariya sɔsɔw ko bɛɛ lajɛlen bɔr'o kalama min ye ɲangini min taara ka ɲɛsin Mali ma sɔrɔ ko ta nasira fɛ ko AES jamanaw ko yɛlɛma k'u bɛ ka kɔlɔsili kɛ o ko la wa k'a dɔn k'a fɔ bi u bɛ UEMOA la nka u tɛ CEDEAO la ko yɛlɛma kɔlɔlɔ tɛna na ye o la taalen ɲɛfɛ wa ko walima ko fɛɛrɛ dɔ de sigilen don u bolo n'u bɛna na u tɔgɔla wari sigi wa ko n'o tɛ ko wari min filɛ nin ye n'o ye CFA ye Maître Seku Umaru Konare ka kuma na ko ale kɔni ye Faransi ka wari dilanlen ye dɛ ko wa ko senkɔrɔma don yɔrɔ min bɛ CFA la diɲɛ kɔnɔ ko Faransi banki don ko walima ko min ye ninnu ye n'u bɛ k'u kɔ don Faransi la ko munna u kɛlen tɛ CFA bɛ u bolo u bɛ ka baara kɛ n'o ye ko wa fana min ka jugu nin bɛɛ la Amara Maître Seku Umaru Konare ka bataki la ko ye k'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO jamanaw ye olu bɛ labɛn na labɛn min n'u kan ka wari sigi sen kan fɔ wari ma ko ECO ko ni AES t'o la o tuma u ka UEMOA sigi dun bɛna na mun de ɲɛ u ye ko walima u yɛrɛ bɛna u tɔgɔla wari dilan wa n'u bɛna na o dilan ko banque centrale dun t'olu bolo wari marayɔrɔba t'u bolo nafolo bɛ se ka sinsin ka lakɔlɔsi yɔrɔ min na k'o t'u bolo k'o fɛɛrɛw tigɛlen don wa ko n'o tɛ ko hali n'u ye wari dilan bi suko ni dugusajɛ ko wari dilanni tɛ foyi ye k'u bɛ se ka wari dilan ko nka ko jɔn de bɛna wari in kɔkɔrɔma don wari min na sinsin ka sɛmɛ mun de la Maître Seku Umaru Konare ko k'o y'a ka ɲininkali sabanan ye ka ɲɛsin AES ɲɛmaw ma a ka sabanan ye min ye k'u ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jamana saba in bɛɛ lajɛlen k'u ye nanzaralakaw k'olu bila pewu k'u ɲɛsin Irisi ma ko don min na o ko ni Irisi yɛrɛ sina ka i kɔ don olu AES yɛrɛ la a ka nafa kama ka taa nanzaralakaw nɔfɛ ko AES jamanaw b'a kɛ cogo di ko min ye Irisilakaw ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana ko ni Alizeri bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko AES dun bi kɔnɔna na Mali min bɛ yen Mali ka jamana fan caman kɔrɔnfɛya fan caman bɛ yen bi min ye Alizeri ye o ɲɛ tana kɛlen don o ye Maître Seku Umaru Konare ko min ye musaka ko ye Irisi tɛ tulonkɛla musaka ko la dɛ a ka sɔrɔ ko tuma na k'a bɛna mun de ta ka di AES mɔgɔw ma u k'o kɛ k'u yɛrɛ yiriwa dɛmɛ ta nasira fɛ ko wa ko don kelen ko AES kan k'a bila a kunna fana ko Irisi AES fana kan k'a bila a kunna fana ko don kelen bɛ se ka na AES jamana kelen fana bɛ se ka fɔ fana k'a ni Irisi ka coopération militaire banna ko AES ko bɛ kɛ cogo di o la Maître Seku Umaru Konare ka ɲininkali laanina ni a laban ye min ye a ko AES jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔdasi fanga de b'u kunna bi ko bi ko ni o maa kelen ni fanga darakir'o la dun ko kumana ko AES ka siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye Maître Seku Umaru Konare ni y'ale ka ɲininkaliw ye a ko k'a bɛ minnu kɛ ni AES maaw sera ka jaabi ni fɛɛrɛ sɔrɔ nin na ko AES k'a bɛ kɛ AES ye a y'a fasiri k'a ci an ma ko nin ye ale hakilina ye Amara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Noël seli ale kɔni ɲɛnamayara Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ nin kalo in tile 20 su ka dugu jɛ tile 25 la kunungo min ye kerecɛnnakaw ye min ye katolikiw ye ka taa fara protestants kan u bɛɛ lajɛlen u ye bateau kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Jabaru masa ye u y'ale tanu bɛɛ ni kelenya nali la an ka baw u y'olu da Mali jansa olu yera kɛnɛ kan dugawu taara Mali ye Abbé Edmond ni ale yɛrɛ ye église catholique ɲɛmaa ye ale ko ɲina Messi k'u y'o kɛ dugawudon ye koyi dugawudon min kɔnɔna na dɔnkili dara dɔnkili min bɛ tanu sigi Ala ma min ye mɛlɛkɛw ye k'olu fana fo min ye Jésus Christ ale ka nali la labɛn ko k'u ye tanu bila Ala ye ka dugawu kɛ yaasa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ adamadenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn min ye kibaru sanu ye o ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bible kɔnɔ kumaw fɛn minnu b'olu kɔnɔna na olu ka se ka sinsin min ye labɛn ye a ko k'u ye dɔnkili minnu da
o dɔnkiliw bɛ tali kɛ baaraw la baara minnu sigilen no sen kan n'olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min protestant ka fan fɛ Amara min ye pasteur Ruben Kulubali ye ale ko ko Noël seliwa ko denmisɛnninw t'a dɔn koyi ko min ye Jésus bangeli ye ko kɔni nana ni hɛrɛ ni lafiya ye diɲɛ dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko la sa ko maaw kan ka ɲɔgɔn minɛ k'u tin don ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ diɲɛ sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko wa ko ɲinan Noël ko a réveillon n'o ye a seliw ye k'o kɛra k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ fan caman fɛ ko an dɔrɔn tɛ nka su kɔnɔna na k'u kɔni ye batow kɛ ka tanuniw kɛ min ye église bolo fila in ye sa n'o ye protestants ni catholiques ye u bɛɛ lajɛlen ye dugawu kɛ Amara bɛɛ ni kelenya a bɛ se ka na cogo min na n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan baara kɛra tan cogo la Amara min ye an ka marabolo kɔnɔna na Yorosokaw Tomiya Moti Gao Sikaso chrétien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ye Noël seli u y'a ɲɛnɛmaya u ko ko ɲinan u bɛ dugawu don Ala ye sabula min ye maa minnu bɛ yen n'u ye Noël seli kɛ u bɛɛ lajɛlen sera k'a kɛ ka Noël ɲɛnɛmaya deguma ye ɲinan ta la Segukaw fɛ yen Pɛrɛlakaw olu fana ye Noël ɲɛnɛmaya n'o ye Segu mission ye chrétiennakaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ église ba in kɔnɔna na sa Amara bato dugawu dɔɔni dɔnkili ale ni matigi lakodɔnni diɲɛ yɛrɛ sosigi bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo cogo min chrétiennakaw min ye bato ni diinɛ minisiri bolofara min bɛ Segukaw fɛ yen n'o ye Nuhu Watara ye ale taara ko in ka kɛ a ɲɛna Segu au conseil islamique bureau régional o fana ye maa kelen-kelennen bila ka taa kɛnɛ kan yaasa min ye chrétiennakaw ka nin ɲɛnajɛ ye o bɛ se ka k'a ɲɛna cogo min na bɛɛ ni kelenya o kɔnɔna na Segukaw olu fɛ yen Amara sa bɛ ka ban 31 décembre bɛ ka se min ye sugu kɔnɔnaw ye ko ɲinan ta kɛra parti sagana ye dɛ i bɛ parti sagana kɔrɔ dɔn wa an ka cɛkɔrɔba minnu taara les guerres la olu de tɛ se ka fɔ ko la partie a été sanglante n'i y'a mɛn parti sagana o kɔrɔ de ko parti sanglante joli caman bɔra yɔrɔ min na ko ɲinan 31 labɛnni Amara k'a bɛ ka kɛ degun kɔnɔna na denmisɛnninw ko nin waati ninnu b'a sɔrɔ caman taara kɛ ka sugu fa tewu Kokisɛriw yɛrɛ ko ko olu kɔni t'a dɔn mun yɛrɛ don ko mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ olu la ko ka taa butigiw kɔnɔ directement feerelikɛla minnu bɛ carré kunw na Amara u ko k'u ɲɛ tɛ maa la dɛ ko san tɔw la ko ni chrétienw ka fête sera jama bɛ caya sugu kɔnɔnaw bɛ fa tewu ko nka ko ko ɲinan k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko nka u jigi ma tigɛ han ko sabula ko Mali kɛra retard jamana ye fêtew la sisan ko ni Ala sɔnna a ma ko k'a daminɛ u ko kari de dɛ ko k'a daminɛ kari la ko ka taa wa k'u ni dɔw yɛrɛ bɛ 31 kɛ ɲɔgɔn fɛ sugu kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma u ko sannifɛnw kɔni bɛ yen fɛn o fɛn bɛ yen n'o yamaruyalen don o bɛ u bolo nka olu yɛrɛ de ɲɛ tɛ maa la maa min bɛna minɛ ka na sanni de kɛ u fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen ko nka ko seli ni ncini tɛmɛ n'olu ɲɛna seliba tɛmɛ n'u ɲɛna yan k'u y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw tɛna joona ko fo waati labanw na k'u m'u jigi tigɛ Ala la feerelikɛlaw foire minnu sigilen don kɛnɛ kan sa ani yɔrɔba minnu sigilen don Bamakɔ ni Kati olu tigilamaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko yiri marchandiw caman fana bɛ yen maaw bɛ se ka taa sanni kɛ cogo min na nka Amara k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔw bɛ don cogo min u bɛ bɔ o cogoya kelen na musakako gɛlɛya o y'a nɔ ye minisiri min bɛ refondation kunna ni o ye taabolo kura sigilen an ka cɛlatigɛ jɛkulu la ale taara cour constitutionnelle maaw fɛ yen min ye Bakari Tarawele ye a n'a ka cɛdenw u taara bɔ Amadu Usumani n'a ka maaw ye kɛnɛ kan yen min ye Bayilaba ye ni ale ye conseil bɛɛ lajɛlen na maakɔrɔ ye ale de y'u bisimila président tun tɛ yen a b'a fɔ mun ma nanzarakan na ko les sages de la cour constitutionnelle u ka kumaw ye tali kɛ min kan u bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ cogo min na min ye yɛlɛmaliba minnu sigilen don sen kan cour constitutionnelle ale ka kow bɛ bɛn min ma o ye kalata kow ye sariya sunba la kɔlɔsili ko n'a ni sariyaw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'o baaraw fana k'u na se k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ politiki o kow fana kumaw yera a la Amara UEMOA o tun b'an fɛ yan lajɛ la lajɛ min fana na n'ale kun cɛra sa minisiriw caman nana ka na baara kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko o ko kɛrɛfɛla la ɲɔgɔn dan mun bɛ kɛ sa ka se ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye jagoko ta nasira fɛ donbolo kɛra olu ye koyi jɛrɛ in tako sabanan de tun ye nin ye sefa wari ko a miliyɔn 6 de ma d'u ma wa ko sa denmisɛnnin 3 k'olu taara
alamisa tɛmɛnen ka se ka olu senkɔrɔma tondo basket farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ Amara i bɛ jeu de dame dɔn jeu d'échec dɔn échec ko musow b'a la dɛ nin kalo in tile 22 Palais des Sports Salamatu Mayiga la k'u ka kow daminɛ n'a ye min ye maa 14 olu nalen no sa échec k'a kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan kayikaw fana nalen do ko ɲinan kɔni ko musow k'olu sen donna a ko la yaasa a ko kɛnɛ bɛ se ka ja cogo min Amara n'an bɔra ye artistes ka tɔn min bɛ yen n'o sigilen no fasoden ɲumanya wale ladɔnni ko hukumu kɔnɔna na u taara Segu Rafael Jabate a n'a ka cɛdenw u ye jɔnjɔn ta ka di maa min ma Segukaw fɛ yen o ye Elhaji Isa Kulubali ye ale entrepreneur ye baɲumankɛla don baɲumankɛla min don n'a lakodɔnnen don Segu kosɛbɛ Layidu entreprise o tigi don u ye jɔnjɔn d'a ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinadiya n'a ni fasodenw dɛmɛni na Segu marabolo kɔnɔna na maa kofɔlen ye n'o ye Layidu Isa Kulubali ye ko fɛn kɔni ka dɔgɔ bi jagoko ta na sira fɛ kɛnkayiri ko ta na sira fɛ a tɛ min baara kɛ nɛgɛ baarakɛlaw denmisɛnninw sifinw musow ka taa kɔlɔnw ni baw ni fɛnw sen ka di maaw ma Amara ko kamalen k'a ka baara ye o ye Isa n'a ka cɛdenw k'u ka fo u ka baara kɛcogo ɲuman na u lakodɔnni min filɛ nin ye k'u kan ka yira sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan yaasa baaraba minnu b'u u bolo ka se ka ɲɛ entreprise Layidu Kulubali ko a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi Segu kɔnɔna na nka a bɛ misali bɔ o de la min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw n'o ye Rafael Jabate n'a ka maaw ye u ye jɔnjɔn ta ka di ninnu ma o bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada ayiwa Amara o kɔfɛ kibaruya misɛnnin dɔw b'an bolo yan min ye professeur Saliku Sanogo ale furumuso k'Ala y'u ka kalifa minɛ a la janaja ko don min na fɔ maaw ye Saliku maa dogolen tɛ IRD waati min na Sumɛla kun tɛ yen ale kun kɛra tɔn vice président ɲɛmaa fɔlɔ kun y'ale ye hakilila k'a fɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔw nana don tɔn kɔnɔ olu taara EDR créer o président b'a a bolo bi a furumuso k'o de ta yana ko n'Ala sɔnna ma k'u bɛna janaja kɛ an terikɛ a n'an balimakɛ n'o ye Musa Tarawele Bili ye ale fana ka musokɔrɔba Asta Sinɛba Ala y'u ka kalifa minɛ a la kunungo o janaja ye bi nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ye a bɛ kɛ u yɛrɛ ka duba la Bangɔni Salenbugu la Somayafu o kɛrɛfɛla la min ye kunungo sa o kun ye Sumɛla Sise ale ka somayɛlɛmali o san 4 ye tɔndenw taara tasibila kɛ a ka kaburudon la ka dugawudon kɛ min ye parti yɛrɛ siège la ka sɔrɔ ka taa bɔ Sumɛla ka muso ye a ka du kɔnɔna na yan n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ sa Sumi champion ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya sɔgɔma in na ta an b'o jɔya k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan mun ni nin si tɛ kelen ye ka na olu da maaw tulo kan u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a da ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ sa Ala ka maliden bɛɛ lajɛlen kisi Noël seli Ala ka san wɛrɛ ta yira an na ɲinan ta kɛra bɛn ni keleya ni basigi kɔnɔna na cogo min na Amara an y'a mɛn k'a fɔ ko maa si ma bato kɛ ɲinan ni maa taara bi u kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'o sinsin Ala ka o taa ɲɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw